ni ɲɛ min fɔ nin bɛ jamana in kɔnɔ ka ca mɔgɔw bɛ ninnu kalama ka fɔ tɛ diinɛ kɔnɔ ko ale taara banni yɔrɔ de la bi kaburu yɔrɔ la ko kow dɔ kɛra u y'ale kabako ko min banna jamana in kɔnɔ tɛrɛgaw bɛ yen u dɔnnen don ko a bɛ tɛrɛga dɔ de kan jamana in ka tɛrɛga dilalenw don a bɛ tɛrɛga dɔ de kan tuma min u y'a don kaburu kɔnɔ ko dɔ y'a kanto ko karisa a ba ye nin tɛrɛga mɔgɔ de ye a fa ye nin tɛrɛga mɔgɔ de ye a ye duwawu k'a ye a bɛ arijanna kɔnɔ a ka kulu wallahu siɲɛ 11 ayatul kursi a ka wulu kala ko ninnu y'ale kɔnɔna fili ninnu bɛ jamana in kɔnɔ ni ye bidiyaw de lɛsiri to kurafatu ni nkalonw de don kurafatu ni nkalonw de don donc an bɛ min fɔ hadamaden min bi kisi kaburu kɔni kɔnɔna la ko saba jaabu saba in ka ɲɔ i bolo ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka i tɛ ɲininka parati la i tɛ ɲininka tɛrɛga la i tɛ ɲininka taabolo la kaburu in kɔnɔ ko saba in de bɛ ɲininka kaburu kɔnɔ n'u ye mɔgɔ nɛgɛ ko karisa nin tɛrɛga dunkɛ ni karisa salira ka dɔrɔn i bɛ arijanna kaba ou bien nin tɛrɛga dunkɛ de ye i ba sara nin tɛrɛga de la i fa sara nin tɛrɛga de la a bɛ arijanna kɔnɔ ninnu ye ɲɔgɔn nɛgɛ ne nkalon de ka ɲɔgɔn nɛgɛ ka ɲɔgɔn tɔrɔmpɛ ka hadamadenw ka diɲɛ tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ donc kaburu kɔnɔna na min b'i kisi ala dɔn a dɔn cogo ɲuman na ni tawhidi qualité saba ye tawhidi rububiyya tawhidi uluhiyya tawhidi al-asma wa sifat i ka shirkun qualité saba in dɔn k'i yɛrɛ kɔlɔsi ma shirkul akbar wa shirkul asghar wa shirkul khafi i ka ninnu dɔn k'u ɲɛɲini k'u dɔn k'u yɛrɛ kɔlɔsi ma nin de tɔgɔ ye ko ala dɔn ni mɔgɔ min ni tawhidi ɲuman dɔn na kaburu kɔnɔ i yɛrɛ kɔlɔsi furankafoya cogo bɛɛ ma n'u ko ma rabbuka i b'a jaabi e ye silama ɲuman ye ma dinuka i ka diinɛ ye jumɛn ye i ni silamɛya ɲuman ka don silamɛya sugu jumɛn a bɛ sali wa a bɛ sun wa o silamɛya sugu don ayi huwa al-islamu huwa al-islamu lillahi bitawhid wa inqiyadu lahu bita wa bara'atu min ash-shirki wa ahlihi i ni silamɛya sugu fana ka don k'i yɛrɛ kɔrɔ silamɛya min yɛrɛ kɔrɔ ni ala ye ni tawhidi ye k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ni ka ala bɔtɔw kɛ ka bariya ka bɔ shirku ma ani mushriku ni silamɛya sugu fana dɔnna n'u ko ma dinuka i b'a fɔ diinu al-islam ma nabiyuka a k'a sɔrɔ muhammadu rasulullah n'o saratiw dɔnna ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa istinab ma naha anhu wa jajara walla yubadala illa bima sara a ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ye ninnu fana ɲɛɲini ciden ye ɲamɛrɛ ni min ye i y'a kɛ ciden ye ko fɔ n'u ko hadisa salen de nin ye ciden ɲa fɔ i dara bɛɛ la ciden ye bali fɛn o fɛn i yɛrɛ kɔlɔsi ma i kana ala bato ni sira si ni tɛrɛga siri ye ciden ma min kɛ sariya donc ni ɲɛnamaya ciden fana tugu ɲɔgɔnya ka nin cogo la ni sarati naani dafara i bolo sarati goroba naani dafara i bolo n'u ko i b'u fara bɛ taa hari 7 la mais a gorobali de ye nin naani ye ni ninnu fana dɔnbaga ye ɲuman i ye ninnu dɔ ka ɲɛ n'u dɔnna kaburu kɔnɔ n'u ko ma nebuka i b'a jaabi mahamadu bin wahab a fɔle ka nin ko saba in de kɛ salasatu usulu kɔnɔ pour mɔgɔ kelen ka u kala k'u ɲɛ dɔn sani i ka don kaburu kɔnɔ sinon a tɔw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ min fɔ ko i bɛ karisa ka sira kan o i ba sara kan i fa sara kan o a yɛrɛ sara kan a bɛ arijanna a bɛ nkalon arijanna y'o de ne dabara tun bɛ arijanna di mɔgɔ ma aw t'a sɔrɔ yahudiyaw bolo yahudaw ko mɔgɔ si tɛ don arijanna n'i ma kɛ yahuda ye nasaraw ko mɔgɔ si tɛ don arijanna n'i ma kɛ nasara ye ala ko tilka amaniyukum a ko aw yɛrɛ de ye ninnu tigɛ aw kunna k'a fɔ tiɲɛ t'a la arijanna denya ye de baara de b'a lasi ma ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ye ala bɔtɔ ɲuman na o de bɛ arijanna lasi ma mais ninnu ye nkalon ni kurafatu ni bidiyaw de kolo halaw kala kaburu law ayatul kursi kala kaburu law fatiha siyata kene nunu ye bidiya de ciden ko iyyakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar ciden ko mbawma ya yere kursi ko kuro madina kono ko kura be bidiya be fili be tasuma de kono ciden ko man haddasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa radd akoni mogo an ka dina min fulene ni mogo ye ko kura do la min ta akono ikabara be sagima na cogo do la mani amila amala laysa ali amruna fa huwa radd ciden ko ni mogo ye bara ken min dina kono ne mi nyaabana bara min abi sagima
donc nunun kana bali mogola nunun be jamana in kono bidia do ngalon do khurafatu do